Balima Anyakuma très urgent et très chaud. Frontière Mali-Sénégal. Balima ou Amboraka information sur Sénégal quoi Francis service de renseignement Talembe Sénégal Amboro Nako bi jeudi 11 septembre 2025. Aywa ko Kidali Mara Fana Tuguni Malien. Ah, Kodo Kara Kidal de. Oh, armée Moro. Kodo Kara Kidal de. Ayer renfort Blakata Kidal. Flana Fana Mouye. Mali communiqué, Mali armée communiqué nani de Kebi ou Saba. Ambe armée Moro Famé Surasu, Obe Barala, Tien Ambao, encouragé Ambao, soutenu. Alaka Seba di Mali Surasu, Manga soutien Baouyi. Malion, information follow Mumbi. Bi jeudi 11 septembre 2025, une information follow mi sur Malion. Ah, les informations yi. Ko Sénégal, que les patrons de la DGSE française à Dakar après l'attaque de Diboli selon African Intelligence. Attaque quelle est Mali ni Sénégal frontière là. Francis servi de renseignement. Macron est tiré de Blakata Sénégali. Kuni ko ndara Francis ni Sénégal bena barade ke Mali frontière là wa ndara fefe do mena article kala Sénégalo da blade. Ay taka sebe ko senenews.com abeta sebe ne no. Voilà. Quelques jours après l'attaque des terreaux à Diboli, le patron de la DGSE française, Nicolas Lemaire, s'est discrètement rendu à Dakar. Début juillet où il a rencontré son homologue sénégalais, le général Eid Adi Daouda Nyanga, nommé à la tête du renseignement national après l'élection de Bassirou Diomaye Faye. Le président sénégalais a lui-même eu un entretien confidentiel avec Lemaire à marge d'un déjeuner avec Emmanuel Macron le 27 août. À marge, voilà, le 27 août. Ces échanges ont porté sur la sécurité au Sénégal, alors que Paris vient de restituer sa dernière base militaire à Dakar après plus de 60 ans de présence. Donc, Africa Intelligence, Oyabla. Sénégal Sénégalais au website Béabla. Francis service de renseignement. Notre Lemaire, voilà. Et voilà, Nicolas Nemer a photo fleur, malien bela jelen galadje. Nicolas Nemer. Non seulement à Takara Sénégalais, ani Sénégal service dans l'enseignement, ou Koumana Djumedeka, ou Koumana Mali ni Sénégali frontière là. Terreau be attaqué mon karaï, Jatke wale mogobe ka baradjougou minke. Oh, Okuma Sénégali be fait qui Khalifa Francis de la Wa. Sénégal oka blau kuna. Francis de problème fait bébé à bien français. Problème insécurité fait bébé Sahel la bien français dit. Français ni Algérie. Oh moment mi coach et bi se ka to tigi ro tiko di me ko ka ko klingla. O tigi te se ko glande anyo information de soro. Anyen de soro de ngame boka ira bela jelen ngala je. Donc a photo fleni Nicolas Lemaire a photo fleni français renseignement di. Kon de tara Sénégali. Amba fo Sénégal population nyana kolosi français là. Eh ni Naba Francis d'abord la sécurité la droite, quel te ban, aba Sénégal n'a pas colosi, marfatigu afana attaquer le damne. Neni me amadaro sorona, neni yekunu sulo, ne faringanya de nemene, korosa de nemene. Neni ma nema sinoko kanya. Francis d'amanga doit la sécurité la fieu, awa Sénégal fleka gere Francis de la. Udu me kata frontière la, udu la Sénégalais ka souffrir worom ne uyobla. Awa me kata gere mo kelena. Ah, tiana kelen ba me geleade. Ne ni oromi ye, ni mane kungulum ne fieu. Ka fo Sénégal autorité mo nyana. Ay ko awni Mali be ka collaborer. Sénégal surasu Mali surasu suba obe baraw ke nyoko fe. O me Mali mo munu gen no ye français. Awe tlatunu oluka service de renseignement. Donc ça veut dire que Ali Mali ni Sénégal mo to ka je ka ali kodo ke ali français ni français bora karama français be to information di ma jatike wale mo ma. C'est-à-dire que farafina benga gelen quoi. On kadi ma on djugu fana kadi sur le plan sécurité o be se ka bencho ko jume o te ben amajane de ah fo baturu joma fana ko le se ko tongara manison jafio ni majane fie awo mbala tena jamalien be fana yi voilà problème fe be mal da be sa be français di fra insécurité problème ye français ni Algérie di jenyo djugu ni Sénégal kente fe aka problème soro aka se bo français sina anyo drone me bon Kidali Mali on anye fendo ye Kidali bi. Ah, Kidali, Malion. Tiana, mon kera Kidali, nebe fait Mali autorité mokoka boka tient fo Malion gena.
mun kɛra Kidali bi ko ɲuman ma kɛ Kidali bi dɛ ntɛn wala dɛ malien Kidali menacelen ba de don malien wallahi ne tɛ kuma image be ne tana image ira mɔgɔ la ne ɲɛ da ye ne ma mɛ dɛ parce que hali ye tiɲɛ fɔ u b'a fɔ k'i bɛ Mali contre la ko min kɛra Kidali bi a ne Segu Tunkara siran bi wallahi yala ne sarama dɛ mun kɛra Kidali bi malien u ye tiɲɛni don an kun bi Kidali jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u caman ba de bɛ Kidali dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ a bɛɛ b'olu de bolo bi ka bɔ Kidali k'i bɛ taa Algérie frontière la o contrôle o bɛ jatigɛ wale mɔgɔ de bolo bi n tɛ nɔgɔya o la dɛ mun kɛra Kidali bi ne tɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛna image yira mais image bɛ malien bɛɛ y'a ye déjà parce que problème ye mun ye n'aw bɔra ka nkalon tigɛ malien ɲɛ bɛ tiɲɛ na malien bɛ tigɛ aw la internet tile in na aw ni minnu bɛ kɛlɛ la n'o ye jatigɛ wale mɔgɔw ye olu yɛrɛ bɛ filmeli de kɛ u filmetɔ la u b'a yira de fana u bɛ datiw fana fɔ yarɔ sɔsɔli t'o la bon aw bɛ tila ka bɔ tuguni ko mɔgɔ kana da u la bon aw ka communicateur minnu bɛ kuma olu bɛ nkalon fana tigɛ o de y'a to a ka communication o de y'a to jatigɛ wale mɔgɔ bɛ ka force sɔrɔ aw kan bi dɔwɛrɛ tɛ nkalon a bɛ nkalon tigɛ de la a ye nkalon tigɛ dabila a bɛɛ ne bɛ kuma la yɔrɔ min a bɛɛ bɛ ne bolo yan a vérité caman bɛ ne bolo yan n m'a fɔ a bɛɛ dɛ ne ɲɛ y'a image ye u ye mun d'an kan bi a ma nɔgɔya dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ walayi donc a ye Kidali o de kosɔn n ko Asimi Goyita ma n b'a fɔ Mali sɔrɔsi bɛɛ ɲɛna Mali sɔrɔsiw bɛ Kidali ka taa bila Kayila walayi Asimi dɛsɛra bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ a tɛ se a bɛ taa pasi dɔrɔn de la Kayikaw n'Ala y'o ci aw ka wuli ko situation ye su ni Kayika fɛn fɛn mobili ta k'i bɛ taa Kayi bi n'u m'i minɛ sira la i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ parce que adamaden ka k'i ka jamana fɛ sa i ka k'i ka jamana fɛ i kana fɔ k'i bɛ régime dɔrɔn servi i ka jamana servi malien caman ma jamana ni régime jamana bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔ bɛ yen u tɛ kelen ye dɛ non u tɛ kelen ye Mali armée ye communiqué 4 de kɛ bi i b'a la kale k'u ye Mali contrôle bɛɛ ta ne ye communiqué ne ye Mali armée ka communiqué kalan bi ne nisɔndiyara mais ne tilara ka taa image de ye tuguni Mali armée bɛ ka mun kɛ a ka communiqué page sanfɛ ani mun bɛ ka kɛ sur le terrain ne Ala wala u tɛ kelen ye parce que ne bɛ ka image de ye ne ye vidéo fɔlɔ min kɛ sɔgɔmada na an karamɔgɔ Buya Ayidara ka mɔgɔw yɛrɛ olu ye filmeli kɛ u ka kariw jɔlen bɛ Ɲoro ni Kayi sira la ne y'o yira o la sɔgɔmada na o kɛra mobili caman de bɛ ka jɔ sira ninnu na bon aw bɛ ka bɔ ko mɔgɔ ka sira ta ni mɔgɔw ye sira ta o tɔɲɔ bɛ t'u sɔrɔ o tuma aw bɛ jamana est ce que aw bɛ jamana fɛ o la ça veut dire que aw tɛ jamana ko la aw bɛ yɛrɛma karan de la k'a fɔ Sulemani ɲɛna a ye nkalon tigɛ dabila dis pas Sulemani i bɛ ka mun kɛ i bɛ ka armée janfa di i bɛ ka Asimi de sauver mais i bɛ ka armée janfa i bɛ ka maliyɛnw janfa wallahi aw bɛ maliyɛn janfa de la mais ne bɛ kuma laban kuma mun fɔ a y'a ye Faransi service de renseignement filɛ Sénégal aw Mali sɔrɔsiw ni Sénégal sɔrɔsiw bɛ patrouille kɛ souvent Mali ye Faransi sɔrɔsiw gɛn o Faransi kelen ka service de renseignement taara o ni Sénégal ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye nafa jumɛn b'o la nafa jumɛn b'o la Mauritanie bɛ ka taa Ukraine reçoit Algérie bɛ ka taa Ukraine mercenaires reçoit o mɔgɔ kelenw bɛ ka taa fara jatigɛ wale mɔgɔ ma k'a k'an kɛlɛ Asimi min fana bɛ Mali kunna bɛ ka maliyɛnw don kaso la jatigɛ wale mɔgɔ bɛ mɔgɔ minɛ cogo min Asimi bɛ mɔgɔ minɛ o cogoya kelen na ne tɛ Amadu Kufa fɛ ne tɛ Nabi Jara fɛ awa ne tɛ Asimi fana ka ko la u bɛɛ bandiw de u bɛɛ mɔgɔ fagalaw de u bɛɛ kafiriden mais mun fɔ sɔrɔsiw ɲɛna tugu bari a tɛ marché n'a bɛ Asimi dégager a dégager ni kuranɛ cɛ a tɛ solution sɔrɔ ko in na n'a ye solution sɔrɔ la kun bɛ bɔ wulu la ka bɔ na ne de y'a fɔ ɲɛna bi a y'a tana ta a y'a hadamaden i ye janfa guloki don i la bi a tɛ ɲɛ i bolo i b'a tugu i bɛ ka bina ta de c'est à dire i b'a tugu ka tugu c'est à dire i bɛ kuma ka kuma i bɛ ka tile la i bɛ ka tile ni bi ye kelen ya ne tɛ jatigɛ wale mɔgɔ ninnu fɛ o ne t'u fɛ dɛ mais u bɛ mun b'o da u b'o de kɛ Asimi dun bɛ nkalon tigɛ di o de to maliyɛn b'u lamɛn bon Mali armée ye communiqué 4 de kɛ bi ne ma fili 4 ou bien 3 i jɔ n ka kele fila 3 voilà communiqué 3 ou bien 4 bon je pense que 3 de don Mali armée ye communiqué 3 kɛ bi wallahi u ye sɔgɔrɔji caman kɛ an ka sɔrɔsiw kun c'est bien souvent mais propagande dɔw bɛ yen nɔ ni ci t'i bolo yɔrɔ min na i sɔtɔ yɔrɔnin kunna quoi a fɔ dɔrɔn an b'a kan dɔrɔn mais kana fɔ ko la situation est sous contrôle la situation n'est pas sous contrôle dɛ o ye nkalon de ye n'a ma sabali a bɛ ka maliyɛnw bila abattoir de la
pour votre propre égoïsme. N'a oubé jamana den fait. Abina fa den wolo. Den me fait ka bo Bamako kura kataka bolibana. Ko sarakai. Ene ala che bandi ube sarala ebe so yere wolo den gabo. Aw munu be ka kuma ko kay sarakai ko jema sarakai. Na yo halala de. Aw diripa nyamogo, aw asimi nyamogo, aw yere ka mobilita, asimi yere ka do mobili kono ka bo Bamako katakai. Aw yere ka mobilita, capitaine bo de kew. Ne aw yere nyamogo munu be aw yere de kan ke exemple aw de kan do mobili kono ko way ko la situation est sous contrôle. Asimi gota yere be mobilita ka bo Bamako katakai. Ka bo kai kataka jema kataka nyoro ne asimi o ke malien bebe tugu malien bebe aka moto ta hal ne ka so tugu be sarata wala ma be galonte la aya ka firma nun ke mobili kono aga propagande disu bubu mabel nunu ni busi nunu aw bega mobili kono aka kai ta sarata na ya yere filmer dron al ne ka so tugu be ta kai aka galonte ke dabla bet kele ndo wala bi bet kele ba ka fanga ina bi parce que aka fanga kera bigani fanga di aka fanga kera ngalo fanga di aka faiblesse yoro fladi jatika wale mogo be ka munga aw be ko ke o ye kelingi jatika wale mogo be ka aw be ko ke o kelingi flana tiente bawda bo bet kera wala voilà la vérité donc ame mungani kera kidal netana imagine mais kidali tiena kidali menacer ndobi mais down drama alaka mali nyuma bonna mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chino ala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene ka corporate promodo urgent do diro be na ya wereta o ko fa waka bank information be do aw so mo be malla Sénégal Korbar Cameroun abulu ka orange numéro do aka téléphone du to ko carte na wari chino ba so orange man na sur place wari chiko frata to magale sara wari chiko flana sabana bara 1,97 €2 keme fla dron Senwave photo flene ya rola voilà na Senwave télécharger do ne ka corporate promodo urgent de o do aka be ciao